vraiment fanga mɔgɔw ka blue kunna franchement tout trouvé ndale bala fana k'a fɔ parti politique mɔgɔw tout trouvé mbala fana k'a fɔ la classe politique dans sa grande majorité au fond du cœur ou non ni maa fɔlɔ kun kan k'a fɔ k'a b'u kɛlɛ ne min ka fanga dafiri la ne de fɔlɔ kun tɛ bila ɲɛfɛ mais ne bolo est ce que fanga ko don mali ko de don ni ne kɔni ye a yira k'a fɔ parce que moi je n'ai aucun intérêt à mentir dans ça ni ko kɛra a kɛra ne na hali n'a bɛɛ ɲagamina ni dɔw bɛ ne place la a ka d'u ye mais aw tɛna anw ye o mɔgɔw la fo ka diɲɛ wuli an tɛna anw ye ɲagamikɛlaw la n'an bɛ min fɔ an bɛ bɔ k'a fɔ maliyɛnw ye clairement n'an bɛ min na an bɛ bɔ k'a fɔ ye clairement n'an t'a la an bɛ bɔ k'a fɔ ye clairement mais an tɛ taa dibi la an tɛ taa kɛrɛfɛ an tɛ janda kɛ an tɛ namara kɛ franchement ou bien k'a fɔ ka to ka politique bananiw glisser mɔgɔ sen kɔrɔ politique mɔgɔ minnu b'o kɛ o tɛ anw ye an b'o fana fɔ aw ye k'a ban donc anw ka bi welewele franchement n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye parti politique mɔgɔw wo société civile mɔgɔw wo minnu bɛ fanga kɔnɔ wo minnu bɛ fanga mɔgɔw dɛmɛ franchement an ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ jamana in bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min parce que ne ye min jateminɛ ni kan dɔ kumana dɔ b'a nɛni ni dɔ kumana dɔ b'a nɛni ni dɔ kumana dɔ b'a buruja nafa foyi t'o la franchement an k'a lajɛ jamana in bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fanga la a mana kɛ fɛn fɛn ye mɔgɔ tɛna bɔ yɔrɔ c'est un malien min bɛna bi o min bɛna sini o min u fɔra minnu kɔ o a bɛɛ ye malien a b'an ka position fana kɔnɔ i tɛ se ka kɛ président ye k'i ti malien d'origine n'a ma fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛna an mara fo an yɛrɛ damaw n'o kɛlen don an bɛ ka bese ni bere ni yirifɛnw ta ɲɔgɔn kama franchement an mago t'o la bi